Emballement wani yanguma bi kibara mambulo kala sama o de ko CDR collectif de défense de la République ni o yaras bashka jɛkulu ye ale kɔni bɔra plateforme an tɛ a banna kibara minnu sera ma o de ye k'a fɔ kɔni ko CDR mɔgɔw ni plateforme an tɛ a banna u kɔni ma bɛn ko kan min ye plateforme ka laɲini kuraw ye olu tɛ dɔwɛrɛ ye CDR mɔgɔw kɔni y'a ɲini plateforme mɔgɔw fɛ ko u ka kɛlɛ kuraw la k'u k'a don a la ko alternance 2018 min ye k'u ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na président falen min bɛna kɛ san nata la ko kɔni o ka kɛ jɛlenya kɔnɔ wa ko min ye ko kɔrɔ minnu tun bɛ kɛ jamana kɔnɔ n'u ma ɲi k'u ka o bɛɛ kɛlɛ ko ani mɔgɔ kura minnu bɛ sigi ko u ka ko bɛ kɛ olu ka kɛ mɔgɔ jɛlenw ye ko u ka mɔgɔ sigi mɔgɔ min ni président kɔrɔlen ka wale minnu tun b'o k'o kɛlɛ ko kana segin o kelenw kan ko o de kɔni alternance 2018 ko plateforme an tɛ a banna mɔgɔw y'o bila kɛrɛfɛ ko de kɛra CDR arasbas ka jɛkulu kɔni bɔli ye ni jɛkulu in na o tɛmɛnen ka bɔ yen an b'a yira la fɛnɛ k'a fɔ ko banki min o ye waribon ye ale ni assurance bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan u ka baarabila min tun bɛ sen na tile 3 o kɔni o banna kunun bi baara daminɛna bankiw la nka hali bi kɔni min ye baarakɛlaw ka jɛkulu minnu bɛ yen ni o ye syndicat ye olu y'a yira k'a fɔ kɔni ko olu ka kɛlɛ ma ban ko k'a da kan kɔni ko olu ka laɲini min ye k'a fɔ ko baarakɛla min tun bɛ NCA la ko o ka segin ka na a ka baara la n'ale tun gɛnna ko ni o ma kɛ ni janni ntɛnɛn ka se k'olu kɔni bɛ se ka taa baarabila kudayi la wa k'olu bɛna daga sigi bankiw bɛɛ da la cogo min na baara kɔni o tɛ se ka kɛ cogoya min na ko f'olu ka laɲini kɔni k'o ka sabati o ni kunnafoni de tun b'an bolo k'a las'aw ma bi ani ce aw ka tulomajɔ la